ni Malikunafoni ye k'aw kunnafoniya Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan wuli i ka i kunda Play Store kan i ka Malikunafoni application kɔri dɔrɔn k'a sigi i kun cɔyi o ma kɛ e maa min fɛ dɔrɔn kunnafoni de bɛ se suri kun i ko ntɔn Malikunafoni a fɔ kunnafoni soba. Foli ni waliɲuman dɔn o bɛ lase aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin kuma in b'a sɔrɔ aw caman sigilen bɛ k'aw ɲɛmada k'aw ɲɛsin jabaraniw ma yaasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Malikunafoni TV Bamanakan kunnafoni nɔ min bɛ lawalawali k'aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan an b'a fɔ aw ye nin y'a kuma selen bakurunba kunnafoni o ye 5 dɔrɔn de ye a y'aw bisimila. Malien ma ba saba bɔɲɔgɔnkɔ olu de kɔni kɛlen don ka u sigiyɔrɔ bila ka u kunbada ɲɔnɔ dugu o kɔnɔna kan ni maa ninnu yɛrɛ kɔni u bɔra an ka jamana kɔrɔyan fanfɛla ani a cɛmancɛya fanfɛla de la ka sabu kɛ jafaran walekɛbaw kɛlen don ka bingale minnu ta nin waati in na ka kɛ ka maninfinw sɛgɛrɛ u sigiyɔrɔw la ni maa minnu kɔni n'u kɛlen don ka u sigiyɔrɔw bila ka na u dagayɔrɔ bɛn ɲɔnɔ ma a maa ninnu na maa min ka ca a la kosɛbɛ o ye musolakaw de ye. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen sa an bɛ taa Minakakaw fɛ yen Minakakaw fɛ yen nɔ ntɛnɛn tɛmɛnen cɛ marifatigi fila minnu yɛrɛ ma lakodɔn u kɔni ye bitigitigi dɔ de kɔni u ye a bɔnɛ a nun na a kɛra fo a ka bitigi yɛrɛ dalala de la o kɛra sabu ye Minaka kɔni dugu o kɔnɔna la tarata don o bitigi fɛn fɛn bɛ Minaka dugu kɔnɔna na olu bɛɛ kɔni ye u ka feerekɛyɔrɔw kɔni de datugu u ka laɲini o tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu kɔni bɛ ka nin bingali jugu ninnu ta ka kɛ ka o cakɛɲɔgɔnw sɛgɛrɛ ko fo tɛgɛ ka da u maa ninnu kan. An bɛ taa Bafulabe o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen sa an bɛ taa Bafulabekaw fɛ yen nɔ Bafulabekaw fɛ yen nɔ ntɛnɛn tɛmɛnen sufɛ tasuma de kɔni o mɛnɛna balaw dɔ ka ɲɔforo de kɔni na Bafulabe dugu o kɔnɔna la a kɛra Bafulabe fan jumɛn yɛrɛ sa a kɛra Bafulabe GDB ale bɛ Kuri fɛ Kuri bɛ commune de Soroma fana fɛ o dugu kɔni kɔnɔna la tasuma de ye cɛ ka ɲɔforo kɔni bɛɛ minɛ k'a jeni k'a ban pewu dugu kɔnɔmaw olu kɔni kɛlen don ka welewele ta ka kɛ ka baɲumankɛw sɛgɛrɛ baɲumankɛ minnu yɛrɛ n'u bɛ se ka cɛ kɔni dɛmɛ a ka dahirimɛ bɛ se ka sɔrɔ a bolo cogo min na ɲinan san o kɔnɔna la. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen sa an bɛ taa Segukaw fɛ yen nɔ Segukaw fɛ yen nɔ tarata tɛmɛnen sufɛ tasuma de kɔni o wulila Segu lakɔliso dɔ kɔni o ɲɛmaaso la lakɔliso min yɛrɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Bada Soninkura a bɛ Segu dugu o kɔnɔna la kɛlen tuma min na Segu finitigilakaw ani fangatigilamaw u kɔni wulila ka se nin lakɔliso in kɔni kɔnɔna la a koɲɛ bɛɛ lajɛlen o talen don ka di Segu deuxième arrondissement kɔni ma olu bɛna wuli ka jɔ kɛ fɛn min kɛra nin tasuma in kɔni sabu ye a bɛ se ka dɔn cogo min na. Mali kunnafoni jabarani layɛbaaw kunnafoni datugula sa an ba datugu ni Kitakaw fɛ yen kunnafoniya ye an ka furanjɛla fanga ɲɛmaa u kɔni ye bolimafɛn sen 4 de ta bolimafɛn sen 4 min yɛrɛ n'a bɛ fɔ a ma ko ambulance k'a di Kita lapitaliso maaw ma u bɛ se k'u ka banabaatɔw ta ka bɔ u dagayɔrɔ la cogo min na ka na n'u ye lapitaliso la walasa ka kɛnɛya k'o sabati Kita dugu o kɔnɔna la. Fa dugujɛ o ye kɔngɔ dɔ ye ko ye nin kunnafoni ninnu a bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ Mali kunnafoni ka compte Facebook a n'a ka compte Twitter kan an b'a fɔ k'aw waleɲuman dɔn aw kan bɛn kunnafoniya wɛrɛ olu kɛnɛ kan.